aw ni hɛra ne terenu aw ka kɛnɛ mama ka kɛnɛ papa ka kɛnɛ tonton ka kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ an hakili la kɔni aw nisɔndiyalenba de do bi an ka se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ bi ka se ka na nin baroni latɛmɛ ne kɔni fɛ aw kɔni aw ma kojugu si kɛyɔrɔ so yen nɔ aw tilenna fɛn bɛɛ la aw ye papa ni mama ka ciw kɛ a ye tonton ka ciw kɛ donc hali bi matigi k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an ka kɛ denmisɛnnin sɛbɛw ye ka ala sago kɛ an ka don o don ɲɛnɛmaya la o jawara ye donc yan'an ka taa ɲɛ an bɛ na ala deli aw b'a dɔn an fɛ yan n'an bɛ fɛn fɛn daminɛ an b'a daminɛ ni ala deli ye an bɛ tila ni ala deli sabula an ka ala deli o ka kan o kan ye fana parce que ala bɛ se ka duba anw ye o de kosɔn sabula ni an ye ala ka kuma kalan tuma o tuma an bɛ fɛn caman de sɔrɔ a la minnu b'an dɛmɛ an ka denmisɛnninya la parce que ala ka kuma b'a fɔ ala ka kuma kalan hali n'an kɔrɔbayara k'a tɛna bɔ an kɔnɔ donc hali bi matigi ka duba aw bɛɛ lajɛlen ye aw fɛn fɛn bɛ yan minnu bɛ k'an lamɛn so minnu bɛ k'an lamɛn yɔrɔ wɛrɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn matigi ka duba an ye o la n'an bɛ ala deli an kan ka jumɛn de kɛ i b'i ɲɛ tugu ka lamɛnni kɛ i y'a faamuya donc i bɛ ala deli ne nɔfɛ i y'a faamuya donc an ka ala deli an fa ala bi sɔgɔmada in na an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn yesu krista tɔgɔ la i ni ce bi dɔn kosɔn an dɛmɛ an bɛna kalan min sɔrɔ an ka se k'a bila baara la a kalan ka kɛ kalan nafama ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka se ka kɔrɔbaya ka mara an kɔnɔ i ni ce ni senu kosɔn i den kisɛ ɲuman yesu krista tɔgɔ la amina a fɔ amina ok yan'an ka taa ɲɛ a kan y'an ka dɔnkilini da i y'a faamuya a kan y'an ka matigi tɔgɔ bonya sabula ale a bɛ ɲagali an ka dɔnkiliw la an bɛna dɔnkili min sɔrɔ u b'a fɔ ko ne b'a tanu ni da ye ne b'a tanu ni bolo ye ne b'a tanu ni sen ye ne b'a tanu an k'an ka matigi tanu ni an fɛn bɛɛ ye sabula an bɛ ɲɛnama ale de kosɔn donc n'i y'a faamuya an b'a da ɲɔgɔn fɛ ok an b'a da ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya kanuya tɛgɛrɛ ni a diyara dɛ yɔrɔ dɛ ok i nisɔndiyalenba de don ne kɔni fɛ ne kɔni ne min bɛ yan tonton alasani a kɔntanenba de don ka k'anw fɛ bi bi la donc n'i y'a faamuya an k'a da ne b'a tanu ni da ye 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 ni da tɛ ne fɛ ne b'a tanu ni bolo ye ni bolo tɛ ne fɛ ne b'a tanu ni sen ye ni sen tɛ ne fɛ ne b'a tanu ni dusu ye ni dusu tɛ ne fɛ ne b'a tanu sankolo la o ni dusu tɛ ne fɛ ne b'a tanu sankolo la ne b'a tanu ni da ye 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 ne da tɛ ne fɛ ne b'a tanu ni bolo ye ni bolo tɛ ne fɛ ne b'a tanu ni sen ye ni sen tɛ ne fɛ ne b'a tanu ni dusu ye ni dusu tɛ ne fɛ ne b'a tanu sankolo la ho ni dusu tɛ ne fɛ ne b'a tanu sankolo la tɛgɛrɛ b'a fɔ matigi ye a jara yɔrɔ a jara ye kosɛbɛ yɔrɔ ok i ni ce matigi ka duba an bɛɛ lajɛlen ye donc yanni an ka taa yɔrɔ jɔn yanni an ka don an ka bi baro la a ka di ne ye n'an ka dɔɔni fɔ ɲɔgɔn ye sabula n b'a dɔn ko aw nisɔndiyalen don et que aw tɛmɛna fɛn caman fɛ dɔgɔkun kɔnɔ ne kɔni fɛ kojugu foyi ma aw sɔrɔ yɔrɔ matigi y'aw mara a tora an nɔfɛ a y'an dɛmɛ a ye fɛn caman k'an ye yɔrɔ o la an kan ka nisɔndiya an ye denmisɛnninw de ye an kan ka nisɔndiya yɔrɔ o ka ɲi kosɛbɛ donc bi an bɛna baroni min sɔrɔ i n'a fɔ a fɔra ɲɛna cogoya min na an ka baro t'o la ko an ka janto parce que ni waati dɔ la
tasuma dɔ bɛ ci an y'a ye kungo kɔnɔ fɛn tuma min na tasuma wulila u ka dugu kɔnɔ dɔw bolila mais dɔw natabaya kosɔn u ma kaminɛni kɛ donc par finition u ye jumɛn de kɛ olu tora u tora o tasuma kɔnɔ nka an fana kan ka jumɛn de kɛ tuma bɛɛ an kan ka lamɛnni kɛ ni gɛlɛya o gɛlɛya mana na an k'a minɛ ni sɛbɛ ye o fana an kana ɲina fɛn kelen min kɔ ko an kɛra alijinadenw ye an kɛra Yesu Krista ka mɔgɔw ye ale min nana diɲɛ na ka na an ka jurumu bɛɛ ta an kan ka ale de fo ka wale ɲuman dɔn an b'a dɔn ko Yesu nana a ye waati jan kɛ diɲɛ kɔnɔ donc sabula a nana diɲɛ na a ye fɛn bɛɛ kɛ tuma min na a nana diɲɛ na a tɛmɛna gɛlɛya caman fana fɛ i n'a fɔ an fana bɛ tɛmɛ gɛlɛyaw fɛ an ye adamadenw de ye an bɛɛ bɔra adama de la donc Yesu nana diɲɛ na ka na ale min kɛra Ala ye ka na diɲɛ na ka tɔɔrɔ ka sɛgɛn nka o bɛɛ la ale ka sɛgɛn a kɛra nafaba de an bɛɛ lajɛlen ye an ɲɛ b'a la ko Yesu tuma min na nana mɔgɔw u y'a bɔgɔ u y'a neni u y'a tɔɔrɔ hali diɲɛ mɔgɔw olu caman ye fɛn jugu caman de k'a la mais Yesu y'a bɛɛ muɲu e ni ne kosɔn a y'a bɛɛ muɲu ka sɔn a bɛɛ ma sabula ale a nakun dɔnna an bɛɛ lajɛlen nakun b'an bɛɛ la diɲɛlatigɛ la an nana ka dɛmɛni de kɛ i n'a fɔ Yesu y'a kɛ cogo min na an denmisɛntɔ an kan ka ko bɛɛ kɛ k'Ala ka baara bila k'Ala ka kuma bila baara la pour que an ka kɛ denmisɛnninw sɛbɛw ye an ɲɛ b'a la ko Yesu nana Yesu kɛra a saraka de bɔra an kosɔn u y'a saraka a y'a ka gɛngɛ jiri ta ka na u y'a nɛni u y'a bɔgɔ ka tila ka bila gɛngɛ jiri kan aw b'a dɔn ko o kɔrɔ o de kama san o san an bɛ pakiseli kɛ pakiseli filɛ de i n'a fɔ n bɛ to ka ɲɛfɔ cogoya min na seli kɔrɔ de don mais o min bɛ an hakili jigi ko Ala a y'an ka saraka bɛɛ saraka ban fɔlɔ an tun bɛ saraka kow de kɛ pour que an ni Ala ka jɛɲɔgɔnya ka bɛn mais bi bi na Yesu Krista min nana ka sa gɛngɛ jiri kan o y'an ka jurumu bɛɛ ta tuma na o y'an ka jurumu bɛɛ ta an man kan ni saraka ye sabula Yesu ka jeli min bɔra o de kɛra saraka ye ne ni e bɛɛ ma donc bi an kan ka jurumu de kɛ an kan ka Ala sago kɛ ka sɔn Yesu ta ma sabula Yesu a y'an dɛmɛ k'an bɔ kiri la donc Yesu min nana ale nalen o kɛra koba de an bɛɛ lajɛlen ma donc tuma min na a nana a sara mais ale ka baara bɛɛ la a y'a ɲɛfɔ ko ale bɛna diɲɛ na u b'a faga mais tile 3 kɔfɛ ale bɛna wuli ka bɔ su cɛ ma mais est ce que mɔgɔw sɔnna ta ma mɔgɔ ma sɔn an bɛna o bɛɛ lajɛlen ye sabula an ɲɛ b'a la ka Yesu salen kɔ tile 3 o kɔfɛ Yesu kununa ka bɔ su cɛ ma i ɲɛ b'a ka kaburu la donc foyi kun t'a kɔnɔ donc musow nalen u y'a sɔrɔ kaburu in foyi kun t'a kɔnɔ kaburu in videlen u y'o de sɔrɔ tuma min u ye olu bɛɛ dabali banna o kun bɛ ka jɔrɔ kori mɔgɔ dɔ man na an ka kira ta ka taa n'a ye ou bien an ka matigi ta ka taa n'a ye u y'u yɛrɛ ɲininka o fɛn bɛɛ la kɔfɛ ko jumɛn de kɛra u b'o kuma na u jɔrɔlen de kun don fo mɛlɛkɛ dɔ nana tuma mɛlɛkɛ nana mɛlɛkɛ yɛlɛla ko aw bɛ ka maa salen de ɲini ɲɛnamayaw cɛma donc Yesu i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na a sara a kunu na a ye taa a b'aw ɲɛ u kɔntana u ɲagalila ko Yesu an yɛrɛ ko ɲinɛna kɔ yɛrɛ ale dun y'a fɔ ko bɛ sa ko tile 3 kɔfɛ a y'a faamuya dɛ kiraw cɛma mɔgɔ si ma sa ka kunu fɔlɔ Yesu kelen pe a y'o kɛ mun kosɔn a y'a kɛ pour que an ka kisi pour que an kana don jahanamɛ na pour que an kana jɛni tasuma na i y'a faamuya i n'a fɔ nka sauf si ni e banna ka a kan minɛ ni banna ka kan minɛ i bɛ jɛni a ɲɛ b'a la ka Yesu tuma min o kɛra Yesu taara a y'a yɛrɛ yira a ka kalandenw na a y'a yira a ka kalandenw na a ko ne filɛ nin ne filɛ nin i n'a fɔ ne y'a fɔ cogo min na ne sara a filɛ nin ne ɲɛnamayara donc Yesu sara ka ɲɛnamaya kokura
Donc a taara sankolo la a sigilen b'ale kɛrɛfɛ a sigilen bɛ ka kiri tigɛ ne ni e kosɔn a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kɛra Yesu sara Yesu kununa sabula Yesu kɛra an kisiba ye Yesu kɛra Ala ye Yesu kɛra mɔgɔ ye min nana diɲɛ na ka tɔɔrɔ an ni e kosɔn tile saba kɔfɛ a kununa ka bɔ su cɛma a yɛlɛnna sanfɛ o tɛ ɲagali ko ya est-ce que a man kan k'a tanu a ka kan ni bonya ye a ka kan ni tanuli ye sabula Yesu kɛra Ala ye min nana diɲɛ na ka ne ni e kisi k'an kisi tasuma la k'an kisi jɔrɔ la k'an kisi an bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la hali an bɛ waati gɛlɛya min na Yesu bɛ se k'an dɛmɛ a bɛ se k'an bɔ o la o de kama an kana jɔrɔ a bɛɛ bɛ tɛmɛ an kana hami an kana kasi tun Yesu nana k'an kisi a nana ka an ka jurumu bɛɛ ta an ka kan ni saya min an ka kan ni tasuma min ye Yesu a ye an kisi o bɛɛ la an k'a fɔ amina donc i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na o kɛra hɛrɛ ko ye de o kɛra ɲagali ko de o kɛra koba ye Yesu nana a sara ne ni e kosɔn a su donna tile saba kɔfɛ a yɛlɛnna sanfɛ a fɔ amen a fɔ amina Yesu ka ɲi kosɛbɛ Yesu ka ɲi Yesu ka di Yesu nana anw denmisɛnnin de kosɔn a nana k'an kisi donc yanni an ka taa yɔrɔ jan an bɛ tila ka na an ka bibiliw ta tuguni ka yɔrɔ wɛrɛ dɔ sɔrɔ min bɛ na bamanankan na Yohana kitabu an bɛ don o kɔnɔ sisan Yohana kitabu sura 3 a verset 16 Yohana kitabu sura 3 a verset 16 aw y'a sɔrɔ donc n'aw y'a sɔrɔ an ka kalan ɲɔgɔn fɛ donc ne b'a fɔ i b'a segin ne nɔfɛ i y'a faamuya a fɔ amina Yohana sura 3 a verset 16 Yohana sura 3 a verset 16 k'a masɔrɔ Ala ye diɲɛ kanu hali k'a masɔrɔ Ala ye diɲɛ kanu hali fo a ye a denkɛ kelen pe di fo a ye a denkɛ kelen pe di walisa mɔgɔ mɔgɔ dara a denkɛ la mɔgɔ mɔgɔ dara a denkɛ la o kana halaki nka o ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ an ka segin a kan ɲɔgɔn fɛ Yohana sura 3 a verset 16 k'a masɔrɔ Ala ye diɲɛ kanu hali fo a ye a denkɛ kelen pe di walisa mɔgɔ mɔgɔ dara a denkɛ la o kana halaki nka o ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ donc Yesu nana jumɛn de kɛ a nana diɲɛ na kamasɔrɔ a nana diɲɛ na sabula Ala ye diɲɛ kanu a ye Yesu ci o nalen o kana sa ne ni e kosɔn walisa mɔgɔ mɔgɔ a ma dabɔ bɛɛ kama dɛ ko mɔgɔ mɔgɔ ni i dara Yesu la k'i bɛ ɲɛnamaya banbali sɔrɔ an ka kan ni tɔɔrɔ min ye an ka kan ni tasuma min ye an ka kan ni jahanama min ye Yesu nana k'a bɛɛ ta ne ni e kosɔn bi an bɛɛ lajɛlen ka kan ka a sɔn a ka nin kuma ninnu ma ka bila baara la sabu Yesu kɛra Ala den ye Yesu kɛra an kisiba ye matigi ka duba an bɛɛ lajɛlen ye mais yan'an ka tila an bɛ na Ala deli fɔlɔ i n'a fɔ n y'a daminɛ cogo min na ni Ala deli ye an bɛ tila fana ni Ala deli ye donc ni i bɛ yan n bɛna Ala deli i fana b'a ɲɛfɔ i b'a fɔ ne nɔfɛ an ka Ala deli an fa Ala senuma an b'i fɔ Yesu Krista kosɔn i ye min ci ka na o kana sa ne ni e kosɔn i ni ce fa Ala o bɛɛ kɛli kosɔn to an fɛ i k'an dɛmɛ dɔgɔkun bɛɛ kɔnɔ Yesu Krista tɔgɔ la amina a fɔ amina i ni ce mati ka duba ye k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ